U b'a fɔ min ma n'o ye kankan ye. Kankan jumɛn? Disi jɛ, a kɔ jɛra, disi jɛra. I ɲɛ b'a la, ni donsokɛ y'a bɔ mugu la, n'a fara, yanni i ka s'a ma, i bɛ taa sɔrɔ a ye sensɔnni kɛ k'a ɲɛden fila ci ko ale ɲɛ t'i ye. N'i y'a bɔ manabɛlɛ la, n'i sera a ma, i bɛ taa sɔrɔ a ɲɛden fila cira, i t'a ɲɛden ye. O kɔnɔ in ɲɛ kan, o ɲɛkisɛ sɛbɛnni dɔ b'a kan. O sɛbɛnni min b'a kan, kuranɛ haya yɛrɛ don. Ni maa min y'a sɔrɔ, a kɔnɔ in kunkolo sɔrɔ, dɛbɛli dɔ b'a la ani duga kunkolo. N'i b'a fɛ i ka nafolo sɔrɔ ka tila ka kɔrɔ nafolo cɛrɔ ketekete, se bɛɛ b'i ye, mɛ i kɔrɔlen don, o tuma baara in de bɛ kɛ kɔnɔ in de kunkolo ani awa duga kunkolo la, n'a bɛ fɔ kɔnɔ in ma ko kankan. Hali ni dugu bɛɛ kɛra i jugu ye, i na kɛ nafolotigiw cɛ ma. A nafolo daga, bamanan daga kɔrɔ.